Ne tɔgɔ ye Bakary Dakar, le grand tailleur. Diomaye ye décision mun ta en tant que sénégalais ne ma kontaanee ale yɛrɛ de deli k'a fɔ a la discours kan a ko n'a nana problème caman bɛ CEDEAO kan a fɔ a ka o de corriger fɔlɔ an bɛɛ bɛ kontaane an ye tɛgɛrɛ fɔ a ye e nana ka commencer ka nin ko cogow kɛ vraiment an ma kontaane a Mali ye décision mun ta Mali Burkina Nigeria Afrique bɛɛ de kontaane en tant que sénégalais an bɛɛ tun bɛ u kɔfɛ CEDEAO an bɛ foyi de nafa Afrique Diomaye la décision nin a man ɲi bi a man ɲi sini. Le fait de choisir Bassirou Diomaye Faye comme médiateur. Bassirou Diomaye Faye ka sugandi wasa ka bɛn sabati CEDEAO ani Mali Burkina Faso ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni bolo o ka ɲi nka a baara bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ sabula ni jamana saba ninnu kɔni ne ma sɔn k'a fɔ k'u bɛna sɔn ka segin kɔ ka a fɔ k'u bɛ u ka nin latigɛ ninnu bɔrɔtɔ nka a ka kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sabula o de bɛ se ka ɲɛtaga sabati. Bɛn kuma ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni ka ɲi sabula an bɛɛ lajɛlen farafin de nka o kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw labatoli kadara de kɔnɔna la farafinna tɛna se ka fara ɲɔgɔn kan n'an ka laɲiniw n'olu bɛɛ lajɛlen ma bato. Alors moi c'est Joseph Djemé. Ne tɔgɔ ye Joseph Djemé. Ne ye kalanden de ye wa ka Diomaye sugandi ka kɛ ko ɲɛnabɔla ye o ye ko ɲuman ye bawo an bɛɛ mako bɛ farafinna jɛ ka baara la sabula Diomaye ye jamanakuntigi sifin ye komi Burkina jamanakuntigi ani AES jamana tɔw nka yala CEDEAO jɛkulu farafindenw yɛrɛ mako b'a la sisan wa ne ma da la a mana kɛ cogo o cogo Diomaye ka kan ka baaraw kɛ walasa ka jamana ninnu lasegin. De faire revenir ces pays. Moi c'est Pierre Mendy. Je suis dans un centre d'appel. Ne tɔgɔ ko Pierre Mendy ne bɛ baara kɛ cikɛda min welekanw kunna ne ka laɲini ye min ye ko yɛlɛmani ka don CEDEAO taabolo la yanni jamana minnu ye AES sigi olu ka se ka segin ka na ko kura ye n'anw ye CEDEAO ka baaradaw filɛ an b'a ye ko ale bɛ dɔrɔn ka se ka to ka sariya boli farafinnadenw kan anw ka kan ka fɛn kura bɔ ka jusigilan jɔnjɔnw jɔ ko kura walasa CEDEAO ka kɛ fɛn ye farafinnadenw ye a kana kɛ farafinnadenw kama. Pas contre les Africains. Ne tɔgɔ Demba Ba ne ye Jula ye. Bon, initiative ɲuman don parce que Mali ni Niger ani Burkina o man kan ka bɔ CEDEAO la parce que tɔɔrɔya dɔrɔn de b'a kɔ population de bɛ tɔɔrɔ parce que n'u bɔra communauté la dɔrɔn visa ko bɛ da la même droit de douane u b'a bɛɛ appliquer bon problème don comme u ye Diomaye Faye choisir ani Faure Gnassingbé je crois à lui jeunesse ni expérience le mélanger j'espère voilà peut-être à bébé. In conclusion, the AU Peace and Security Council just last week adopted the Abuja Declaration for Constitutional Order as evident in the recent smooth political transition. Excellencies, for us in the Union, ECOWAS is a region